Ami wale ɲɔgɔn fɔli kɛ ka lasaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ aw ye ko aw bisimila Sherifla TV bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen ye. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara min bɛ Mali kɔnɔ ni o ye association Ansar nationale ye o karamɔgɔw farala ɲɔgɔn kan maa 150 ɲɔgɔn na tile damadɔ ka se ka u ka dɔntaw ka wuriya hali bi Muhamadul Mustafa diinɛ ni o ye silamɛya diinɛ ye a dɔn bɛ ni fɛn minnu ye ni o ye jamana yɛrɛw kɔnɔ maaw bɛ se ka lafiya o tɛmɛnen kɔfɛ silamɛya diinɛ yɛrɛ bɛ se ka kɛ nɛɛma ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma o carini min ni o bolodalen don an karamɔgɔ Asayɛdɛ Sherif Usman Madana Hayidara fɛ hali bi olu minnu ye a ka kalandenw ye ni u bɛ ka baara in fɛnɛ kɛ k'u sen da a sendannɔ na baara in bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min fɛɛrɛw minnu ni olu kan ka se ka sɔrɔ walasa maa min ma se k'i bolo da yɔrɔ dɔ o ka se k'i bolo da yɔrɔ dɔ ni walawalaliw ye dɔ fara ngalangan in a bɛn bɛ o de ma a bɛ taa kunjɛ kuma min ka bɛn ni araba mɛn kalo tile 17 ye Mali silamɛdinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Asayɛdɛ Sherif Usman Madana Hayidara yera kɛnɛ kan Bangoni Janginɛbugu la siège yɛlɛ la ni ka min ye diplôme ye k'o ta k'o di aya mɔgɔw ma minnu ni olu sera ka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ni ka ye dɔ fara ngalanga in kɛnɛ kan maa minnu kɛra a baara seere ye Usmani Zugure a n'a ka jatala Baba Keita. Ni tile saba kalanbulon min kun dayɛlɛnna n'a sinsinna wajulukɛlaw ka jɛkulu fɛ Comité national des prêcheurs CNP ani silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka ɲɛmayaso min bɛ jamana kɔnɔ Comité exécutif national kalanbulon in dabɔra kama u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka wajulukɛlaw ka dɔntaw ka wuriya ka ɲɛsi alisilamɛya diinɛ a lasetogo ani a baaratogo ɲuman ma alisilamɛya diinɛ mun cɛmancɛyalen don. Hakilina min ye an bilala o de ye Ansar diinɛ yɛrɛ sigikun n'o ye Sherif Usman Madana Hayidara ye ne ale ka laɲini min ka se ka diinɛ lase diinɛ min bɛ bɛn ani lafiya o kɔfɔ ani ka se ka mɔgɔw lafaamuya diinɛ yɛrɛ la ni dialogue ye walima ka se ka kunnafoni di ani ka se k'u lakala la ale o de don Ansar kɔrɔ Ansar diinɛ yɛrɛ ka sariya kɔnɔ n'o y'a ka laɲini o de fana bɛ a la komi Ansar diinɛ ye diinɛ tɔn de ye diinɛ in fana sigilen don weleda de kan n'a fɔ kiraw ka baaraw ye cogo min na o la bureau national y'a ɲini ka se ka karamɔgɔw wele ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka tile 3 kalan kɛ u kun ka se k'u lakɔgɔ u bɛ baara min na nafa min b'a la an n'u bɛ se ka encourager sira minnu fɛ u bɛ se ka laseli kɛ cogo min na laseli min base ye diinɛ yɛrɛ faamu ɲuman yɛrɛ ye. Ni Ala sɔnna nin baara de an bolo fo ka taa se don min ka di Ala ma parce que nin baara in na inshallah an b'a kɛ ka taa de an b'a kɛ ka taa an yɛrɛ ka ŋaniya ye kalo 3 o kalo 3 inshallah ka ɲɔgɔnna formation labɛn i b'a kalama section o section an ye mɔgɔ 3 de ɲini a bɛɛ la bon maa 150 de bɛ yan bi bon o maa 150 olu bɛna tila ka segin ka taa tugun maa min b'u kɔ nin mɔgɔ t'a karamɔgɔ kɛ da la min bɛ karamɔgɔ Hayidara ka kalandenw ye olu minnu formena tɛ olu fana bɛna taa tugun sigida la yen nɔ minnu ma yan sɔrɔ ka t'olu fana fara ɲɔgɔn kan olu fana lakala la bon kalo 3 wɛrɛ la tugun an bɛna ni mɔgɔ wɛrɛw ye ni Ala sɔnna ma baara in bɛna continuer ten nɔ tant que maa d'a ma an bɛ nin baara in na parce que an cɛsirilen don an karamɔgɔ a ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ diinɛ in na an bɛ fɛ ka fara kan hali bi k'an cɛsiri baara in ka se a seyɔrɔ la inshallah bon o tɛ se ka kɛ ni dɔnni tɛ o tɛ se ka kɛ ni faamu tɛ faamu sɔrɔcogo ɲuman ye min o formation de ye o de kama an bɛna baara in continuer ka taa inshallah. O la an nisɔn ka di wula in na ni international ka laɲini ye ne karamɔgɔ ka ladilikanw ye Asayɛdɛ Sherif Usman Madana Hayidara a y'a ɲini k'a fɔ bureau international ka formation bila sen kan jamana bɛɛ lajɛlen na donc Ala sɔnna bi formation bilala sen kan Mali la yan mɔgɔw bɔra Mali fan bɛɛ lajɛlen na ka na formation assister an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ Asayɛdɛ Sherif Usman Madana Hayidara ka foli kɛ an ka formateurs ye. Karamɔgɔ minnu kun nana kalanbulon in kɔnɔ u y'u ka nisɔndiyaw jira bari sabula ka d'a kan dɔnni minnu sɔrɔla a kɛnɛ kɔnɔ o kɛra wasako ye. Tile 3 kalan in ne yɛrɛ kɔni tɛ se k'a nafa fɔ ni n balimamuso minnu filɛ nin ye depuis n'a daminɛna an bɛ k'a suivi fo ka se bi ma don o don ni se ka an b'a fɔ k'a ka continuer a kana dabila tuguni yɛrɛ ka sababu k'a nafa bonya ni yɛrɛ ye bon o la an bɛ Ala fo k'a barikada k'an ka karamɔgɔw fana fo minnu nana walanda di an ma nin bɛɛ lajɛlen ye karamɔgɔ ye minnu lafaamuyalen don u bɛ mɔgɔ wɛrɛw lafaamuya et puis u nɛn fasihuyalen don u ka kumaw bɛ faamu kosɛbɛ fo ka se a dan na vraiment an faamuyara yɛrɛ yɛrɛ de an ye nafaba sɔrɔ baara in na. Ne nisɔndiyara formation in na kosɛbɛ sabu ka d'a kan an ye san 30 ɲɔgɔnna kɛ kalan min na nin tile 3 ye san 30 kalan fara ɲɔgɔn kan ka d'a ma yɔrɔnin kelen wala an bɛ an ka sirifu fo k'a daminɛ sirifu an karamɔgɔ Sherif Usman Madana Hayidara la ka na bila
sirifu bɛɛ lajɛlen la fo kana bila min yɛrɛ y'an formé bi n'o ye Isa Mama Sirifu Haidara ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilenna a se Yedi Sherifu Usman Madani Haidara a ka duwawu kɔfɛ a labana k'a ka kalanden wajulukɛlaw u su ka kɛ cɛsiri ani dɔɔni ɲinini kan. Kuma jan wɛrɛ tɛ bilen, hakilila kuma bɛɛ fɔra k'a ban min kɛra hakilila o kɛra bɛɛ ɲɛna. An bɛ Ala de deli faamu minnu sɔrɔla Ala ka dɔ fara a kan minnu ma y'an sɔrɔ ya Rabbi Ala k'olu fana nafa n'a ye aw minnu bɛ taga sababu la. An bɛ Jamiyatu Ansar Dinil Islamiya an b'a biro fo an y'o de f'u ye siɲɛ caman tɔn in politiki tɔn tɛ Ala tɔn de don. Ala tɔn na biro ye baarakɛlaw de ye mais n'a sɔrɔla ɲɛmɔgɔ bɛ nin tɔn in na karamɔgɔw de don. Aw karamɔgɔ minnu bɛ yen biro ye nin baara min kɛ a ye baara ɲuman kɛ an bɛ biro fo nin baara in na ka a yɛrɛ fo a ka baara bilali la ka na nin kɛnɛ in kan. Baara ninnu kuncɛra ni seereya sɛbɛn dili ye karamɔgɔ 150 ma minnu nana ka bɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u ka bolofara section 43 kɔnɔ ka bɔ jamana kɔnɔ. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ Mali jamana kɔnɔ MINUSMA a ma ɲɛma minnu bɛ Bamakɔ u y'a jira k'a fɔ don nataw la u b'a fɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de sigi sen kan. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ka wulikajɔ bɛna bɛn kabini fanga ja fɛ manganiya jugu ma na fɔ k'u bɛ wulikajɔ min kɛ ka se k'o kunbɛn k'o babali. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu maaw na ka bɔ jamanaw caman kɔnɔ Senegali jamana de bɛ n'i jɔ ni o lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye a bɛna kɛ jamana fa min fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana camancɛ yanfa. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin dantigɛli in kɛra diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA fɛ ka bɛn ni araba mɛn kalo tile 17 ye nka Kafune Bacili bɛ walawalali ba kɛ an ye a ko kun kan. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a bɛna lajɛ sɔɔni ka kɛlɛbolo dɔ sigi sen kan minnu bɛna kɛ Senegali kɛlɛcɛw dɔrɔn ye minnu bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo MINUSMA kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka caw bɛna ɲɛsin Mali jamana camancɛla yanfanw de ma waati minnu na ni banbagancimɔgɔw ye jan da wali kelen ni ka wulikajɔ ta ka yɔrɔ minnu sɛgɛrɛ o nɔgɔnin bɛɛ lajɛlen na kɛlɛkɛcɛ ninnu bilakun de ye u ka se ka wulikajɔ kɛ ni ka o banbagancimɔgɔ ninnu kɛlɛ ni k'u ka walejugu an'u ka tiɲɛninɔw kunbɛn. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ u ka baara in a bɛna ɲɛsin yɔrɔ min ma Mali jamana kɔnɔ o ye Mali jamana camancɛ yanfan ye yɔrɔ minnu na ni wulikajɔw ani mɔgɔfagaw barika bonyana kosɛbɛ kabini ni san 2015 waatiw la fo ka n'a bila bi la. Kibaruya in bɔra ka bin arabadon de diɲɛ seleke naani tɔnba ONU ka bɔ o maa ɲɛma dɔ yɔrɔ a ko sigi kelen do k'a makɔnɔ sɔɔni ka bɛn Mali jamana camancɛla yanfan ma Senegali kɛlɛkɛcɛw minnu bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo kɔnɔ olu bɛna labɛn ni k'u kɛ kɛlɛkɛkuluba ye walasa k'u ka caw bɛn lakanabaliya kɛlɛli ma Mali jamana camancɛla yanfanw fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ o kibaruya o bɔra Jean-Pierre Lacroix yɔrɔ ni ale ye diɲɛ seleke naani tɔnba o ka bolofara min bɛnnen do basigi ma n'u ko a ma ko chef des opérations de maintien de la paix. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Jean-Pierre Lacroix ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye ale ka taama kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma kabini ni a bolo donna ka caw la ni o ye ɲɛmaya ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies o ka bolofara min bɛnnen do bɛn sabatili ma. Jean-Pierre Lacroix ka fɔ la a ko n'i ye lakanabaliya koɲɛw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies u ka kɛlɛbolo min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan ninɔ ni o ye MINUSMA ye ko kuntagala min dilen do u ma Mali jamana dɛmɛɲɔgɔnyali la basigi ani kelenɲɔgɔnya ɲinini na k'o kundama ka jan nka k'o n'a ta bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ baaraw laɲini tɛ ka sɔrɔ i n'a fɔ komi a laɲininen do cogoya min na nka a ko k'u jigi b'a kan k'a bi ɲa ala tɛna jɛnya kosɛbɛ barisabu ka d'a kan u hakili b'a la dɔ bɛna fara kɛlɛkɛcɛw kan sɔɔni minnu bɛna bila ka na Mali jamana kɔnɔ walasa kɛlɛbolo minnu bɛ yan ka na olu dɛmɛ ɲɔgɔnya ni ka ninkura fiyɛ olu ka sebagaya la banbagancimɔgɔw kɛlɛli na sira fɛ. Kabini ni san 2013 waati juillet kalo la diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ka kɛlɛbolo min bɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ kɛlɛkɛcɛw ani polisilakaw olu bɛ t'u jɔ fo finitigilaka maa 12,000 ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ o ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ye min ka caw bɛnnen do bɛn sabatili ma. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko finitigilaka ninnu bɔnɛta cayara u ni na Mali jamana kɔnɔ kosɛbɛ kabiri Somali wulikajɔ tɛmɛnen kɔfɛ san 1993 ani 93 waatiw la ka taa bila san 1999 ani 99 waatiw la k'a ka can finitigilaka casque bleu o mɔgɔ 70 ye minnu bɔnɛna u niw na wulikajɔw senfɛ. Algérie bɛn kan sɛbɛn min ni a lawaleyali baaraw bi sen na an ka jamana kɔnɔ k'o ye wale ye min baaraw bɛ ka lasumaya
ko siga t'a la a bɛ ka lasumaya kosɛbɛ yɛrɛ de hali n'o y'a sɔrɔ jateminɛw bolila kan k'a fɔ ko parent dɔw sera ka daɲɛnɛmaya o baaraw la wa a ka kan baara minnu ni olu sera ka daɲɛnɛmaya olu ka fo ni k'u kɔkɔrɔma don baaraba minnu ni olu sera ka daɲɛnɛmaya i n'a fɔ komi Algérie bɛɛ kan sɛbɛn gafew y'a laɲini cogoya min na o ye autorité intérimaire sigili ye Mali jamana kɔrɔyan fanfɛla fɛ finitigilakaw ka munumunu salo an'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw nun doni n'u ko a ma ko patrouille mixte an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o ye paraw ye minnu sera ka daɲɛnɛmaya ka kɛɲɛ ni Algérie bɛɛ kan sɛbɛn gafe kɔnɔ kumaw laɲiniw ye o kunnafoni bɔra diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies o maa ɲɛma dɔ yɔrɔ ni o ye diplomate ye sigi dɔ kɛnɛ kan min tɛmɛna ani an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita cɛ ani a ka minisiri ɲɛma Abdoulaye Idrissa Maïga ni ɲɔgɔn cɛ. San 2002 kono wari jamanadenw yɛrɛ dama fɔra ɲɔgɔn kɔ surunani dɔw kɛra ka sigi ka fɔw kɛ ka se ka basegi nati ka taa se fɔ san 2010 ma kuma min na ni jamanakuntigi bolo dara jamana ɲɛma bi ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye o ni Laurent Gbagbo ni ɲɔgɔn cɛ Gbagbo ma se ka Alassane Dramane Ouattara ka sebayaw ka jɛ ni u ye a ma ɲɛ min kɔ a kɛra u ye fanw ye ɲɔgɔn sɔrɔ nka Kolowari ka denw jarina diɲɛ fan caman fɛ gɛlɛya sababu la u nana jamana caman kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ u kun bɛ an yɛrɛ fɛ yan nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ basigi bin bɛ ka na bi min ye Kolowari ka den minnu ni mankan kun kɛra sababu ye k'olu bɛ Kolowari jamana kɔnɔ k'u lase Mali kɔnɔ u ye a kanu ka kɔsegi boloda ka se so nka yanni o cɛ protection civile la olu minnu nga baara ye ka jando kɛ mɔɔw la u ye a lajɛ ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin olu mɔ ka sabu kɛ u na Mali kɔnɔ ka na se sisan mɔ wulikajɔw minnu kɛra u dafɛ min bɛ se ka to u bɛ se ka ye muruba kala la u ye o wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin u mɔ baara in kɛra ka bɛn ni Alamusa mɛ kalo tile 18 Amdalaye ACI 2000 la protection civile direction générale la maa min kun bɛ kɛnɛ kan o ye Kadija Gite ani Mohamed Sidibe. Cakɛda b'an fɛ yan Mali kɔnɔ yan n'olu ka caw bɛnnen don adamadenw ni kisili ma o ɲɛmayaso direction générale de la protection civile an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni wale ɲumandɔn foli a kɛnɛ sigila yen nɔ kɛnɛ min ni a labɛnna jɛkulu fɛ Côte d'Ivoire mankan n'o kɛra sababu ye ka Côte d'Ivoire jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔ yɛlɛma n'u nana bisimila minɛ an fɛ yan Mali kɔnɔ yan a bɛ don o jɛkulu tɔndenw olu ka kɔsegini ka taa u ka jamana kɔnɔ o kadara de kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ taa se Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ den ba 1,300 de ma minnu ni olu nana bisimila minɛ an ka jamana kɔnɔ kabini wuli kajɔ tɛmɛnen san 2002 wagati Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ mɔgɔ n'aw bolila ka bɔ a ka so kɔnɔ bɛɛ tili kun fɛ a bɛ fɛn kelen de miiri parce que boliyɔrɔ ale de b'i taa yɔrɔ yiri la fɛn min b'i gɛn a b'i taa yɔrɔ yiri la bon ala kɛ kɛlɛ cila min kɛ 2002 dɔw taara Gana fɛ dɔw taara mais anw nana Mali la yan bon y'a ye an ka ca on a vu que solution foyi tɛ yen fo an ka kɛ association de ye association kɛla fɛn y'anw bolo parapluie belebeleba bon pourquoi mɔgɔ ɲɛn'i ma i bɛ taa fɔ ma ko merci entre nous o fitiriwaleya ye parce que anw ni Mali cɛ frontière tɛ yen bon o laɲini ninnu kɔnɔna na ni an nana k'a fɔ ko frontière t'an ni ɲɔgɔn cɛ anw jɛla parce que an bɛ kan kelen fɔ tɔgɔ kelen b'an na jamu kelen b'an na an bɛ diinɛ kelen na chrétien bɛ a musulman bɛ bon an bɛɛ bɛ francophonie jamana de kɔnɔ bon Manden jamana de fana don bon association jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan bon président nana yamaruya d'an ma bon komi doliw sera mɔgɔw bɛ ka don bon bɛɛ tɛ se ka don dɔw bɛ to yen bon san 17 anw ni den dɔw nana yan o furula yan dɔw wolola yan o furula yan bon jamana si tɛ se ka kɛ ko kɛlɛ bɛ kɛ ka san 15 ɲɔgɔn kɛ ko réfugié bɛɛ bɛ don bon association kɔni créé la accent kelen pe de da la kan on a créé l'association pour s'entraider ka ɲɔgɔn ladon bon ɲɔgɔn ladon kɔnɔ humanitaire b'o la bon an fana miirila vraiment ni mɔgɔw donna dɔw bɛ to a dɔw tɛna don an yɛrɛ b'o dɔn bon an tɛ foli kɛ minnu y'an ladon premier a dan tɛ nin mɔgɔ ye sibiri ɲɛ kelen ɲɛni k'an ye an bɛ fɛ ka nɔngɔn ɲɛ kelen foli k'o ye ni mɔgɔ min ye nɔngɔn ɲɛ kelen foli kɛ an bɛ fɛ ka bolokala kelen foli k'o ye ni mɔgɔ min ye bolokala kelen foli kɛ an bɛ fɛ ka 1 million de kilomètres foli k'i ye donc vraiment protection ka foli maliyɛnw ka foli an tɛ se k'a fɔ ko an bɛ dan y'a la mais a fɔli de tun ka fisa n'a fɔbaliya ye. Wale ɲuman dɔn foli in kɛnɛ kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔden minnu n'olu nana bisimila minɛ Mali jamana kɔnɔ olu ka jɛkulu u ye wale ɲuman dɔn jɔnjɔn ta ka kalifa direction générale de la protection civile la. Bi sɔgɔmada in na an ye an balima ivoirien ka délégation reçoit yan protection civile direction générale la u tɛna bonyama segin k'an ye
ka sababu kɛ gɛlɛya min y'a to u bɔra u ka jamana la ka na Mali la u nana u y'a ye k'a fɔ protection civile mɔgɔw de y'u bisimila olu fɔlɔ de y'u bisimila ka u ladon u n'u fana tora ɲɔgɔn fɛ fo ka na se bi ma fɛn fɛn san 10 ni kɔ ye a b'o bɔ donc dɔw b'a fɛ ka segin ka taa u ka jamana la mais u tɛ se ka segin nin cogo la fɔ u kana bonyamasegin kɛ protection civile ye ayiwa ne yɛrɛ kɔni nisɔndiyara comme aw ɲɛ b'a la cogo min u ye a kanu ka décoration kɛ ne yɛrɛ ye o ye ne nisɔndiya kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ la u ye kuma min fɔ a b'u dusukun fana na donc u y'o de waleya u y'a ɲini fana k'a fɔ dɔw kɔni bɛna taa mais toujours an ka to ka ɲɔgɔn kibaruya donc an fana ye layiru di u ma ni Ala sɔnna an kɔni an bɛ u ka bila la an bɛ yan fɛn fɛn de ka adamadenw ni kana ni gɛlɛya nana o y'anw ka baara de ye donc o hukumu kɔnɔna la an kɔni b'u ka bila la su ni tile n'u mago b'an na wagati o wagati u ka ci s'an ma ni Ala sɔnna an jɔyɔrɔ ye min an bɛ wuli k'o kɛ. Cakɛda min b'an fɛ yan Mali kɔnɔ n'o ka ca bɛnnen don adamadenw ni kisili ma protection civile baarakɛlaw u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko bonya bɛ Manden bonyamasegi bɛ Manden u fɛnɛ ye lajalifɛn ta k'a di Côte d'Ivoire jamana kɔnɔden ninnu ka jɛkulu ma k'a sababu kɛ u ka waleɲuman dɔnni ye bawo mɔgɔ bɛ bonya kɛ dɔ ye a t'a dɔ ye waleɲuman dɔn kɛnɛ in a kun cɛra ni bolonɔbila ye gafe la gafe min n'a bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔden ninnu minnu nana bisimila minɛ an fɛ yan Mali kɔnɔ ni nin ye u ka kɔsegin waatiw selen a bɛ olu de ka baarakɛlenw ɲɛfɔ. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Maroc jamana ni Nigeria jamana kɛmɛ ka baara dɔ kɛcogo jateminɛ u k'a ma ko étude de faisabilité o tɛ dɔwɛrɛ ye gazi a tɛmɛnsira ka se ka nazarala lasɔrɔ o fɛɛrɛ de bɛ senna an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Maroc masakɛ Mohamed Sisa dagayɔrɔ la Maroc jamana kɔnɔ ani Nigeria ma ɲɛmaw jɛra k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn la bɛnkan sɛbɛn min ni o bɛna baara in yamaru a ka boloda kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ni hakilina min sigitɔ filɛ nin ye sen kan Nigeria jamana ni Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ gazi gwɛngwɛ sira ka se ka nazarala lasɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye ni ka nafaba de lase Nigeria jamana ma o tɛmɛnen kɔfɛ maa miliyɔn caman de bɛ yen maa miliyɔn 300 ɲɔgɔn na a bɛna kɛ sababu ye ka olu de ka lahalaw yɛlɛma farafinna dugukolo kan barisabu ka d'a kan a na tɛmɛ jamana caman fɛ ni ka nazarala lasɔrɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Maroc jamana kɔnɔ Egypte n k'a fɔ Nigeriakaw ka lasigiden min bɛ yen ni o ye Geoffrey Oyema ye o ye a jira k'a fɔ baara in min bolodalen filɛ nin ye a y'a cakɛda filaw de bɛ yen minnu ɲɛsin a baaraw ma Nigeria jamana kɔnɔ u ko cakɛda min ma ko compagnie pétrolière nationale nigériane ani Maroc jamana kɔnɔ office national des hydrocarbures et des mines olu fila de bɛ n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni k'a lajɛ ka ko in sigi sen kan san kelen ɲɔgɔn na de bɛna kɛ jateminɛni na baara in a kɛcogow la ni o ye étude de faisabilité ye Nasser Bourita ni ale ye Marocain ka ministre min ɲɛsin bɛ jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o y'a yira k'a fɔ nin baaraba in ma kan ka nisɔndiya ni a ye barisabu ka da kan nin b'a jira de k'a fɔ farafindenw yɛrɛ dama walikelen farafinna jamanaw yɛrɛ dama de kɛmɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka yiriwa sira bolo da u ko min ma ko partenariat sud nazarala ni farafinna tɛ ale ko o nisɔndiya kan ka kɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Nigeria jamana yɛrɛ fɛnɛ ni Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ o n'a ɲɔgɔnna jaba kun tɛ don dɛmɛnenw na nka Mohamed Sis Maroc masakɛ de ye laɲini kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka farafinna yɛrɛ de laɲini ani farafinna bɛ se ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ni ka jɛ ka farafinna bɔ nɔgɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ jamana min kɔnɔ o bɛ farafinna gun kan a y'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ni ka don farafinna tɔma Union africaine kɔnɔ don dɛmɛnenw na n'a ma ɲɛ k'a fɔ sabatira jamana caman bɛ farafinna jamanaw kɔnɔ a kɛmɛ k'i ɲɛsin olu ma min bɛ se ka to sɔrɔ siraw ani olu bɛ se ka jɛ ko dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka farafinna jamanaw yiriwa o kumana Nigeria jamana ni Maroc jamana ka ja kun tɛ o n'a ɲɔgɔnna jaba ye ka sabu kɛ kɔnɔni min bɛ Maroc ni Espagne ni ɲɔgɔn cɛ aya ni kulu marabafɛntigi dɔw kɛmɛ ka maramafɛn banamini u ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ ko fɔ u k'u yɛrɛ ta min bɛ wele ko Front Polisario Maroc dun kalen ka don k'a fɔ yɔrɔ in ye État de ye nka Front Polisario dɛmɛbaw bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ jamanaw na minnu kɛmɛ ka kokɔrɔma don u fura dama u sen tɛ jɛ ni Maroc
k'u ka denya ye Maroc masakɛ de fɛnɛ b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ in bɛ se ka to Maroc jamana ta yala cogo min o de kosɔn a kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ jamana o jamana de bɛɛ ka Front Polisario dɛmɛ walasa ka laɲini ka sabati yɔrɔ in ka kɛ Front Polisario a kɔnɔmaw ta ye a n'a kɔnɔmaw ta ye ka se ka lajɛ ko babali o kumana jamanaw minnu bɛ yen ni olu ye Front Polisario dɛmɛbaaw ye Sahara ko kunga Nigeria jamana bɛɛ o la nin cakaɲɔgɔnya min don dɔ filɛ nin ye u ni ɲɔgɔn cɛ a n'a kɛ sababu ye ni ka ko kɔni Nyobo yaba ka taa fa dɔ kɔni fɛ a kɔni mana kɛ min kɔni ye a tɛna ko ya Maroc jamana kɔni na wa Nigeria yɛrɛ fɛnɛ na bɔ hakilina fɛnɛ numɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Maroc jamana ye laɲini dɔ fɛnɛ kɛ k'a fɔ a bɛ don farafinna tile bi yan b'a jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO la ka kɛ a tɔnden ye o laɲini bɛ senna bi wa Maroc jamana sabati bɛ ka k'a fɔ a n'a don wa don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna juin kalo nata farafinna tile bi yan b'a jamanaw na CEDEAO ka lajɛ bɛna taa kɛ jamana min kɔnɔ o ye Liberia ye Nigeria dun bilama dankɔrɔba don farafinna tile bi yan b'a jamanaw na n'a fɔra ko dɛmɛba ka ye maa na i ka se ka don CEDEAO kɔnɔ Nigeria jamana bɛ se ka jate o dankɔrɔbaw fɛ Ami aw ladɔnniya k'a fɔ Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ ale nɔfɛ a bɛ san caman bɔ k'a fɔ a ka jamana tilebiyanfan fɛ Darfur kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko a ka sɔrɔdasiw ye ni tiɲɛ kɛ ye u ko fɛn min ma ko génocide o kumana CPI kɛmɛ ka jira k'a fɔ ani minɛni ka kan ka taa kiiri diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon la Cour pénale internationale CPI Hollande jamana kɔnɔ nka Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir a kɔni ma na to ka taa jamana dɔw kɔnɔ a bɛ sɔn ka gwɛngwɛ ka taa ni a ye Hollande jamana kɔnɔ o de kosɔn a tɛ sɔn ka taa jamana caman na nka lajɛ dɔ bɛna kɛ ɲɔgɔnkunbɛ dɔ bɛna kɛ Saudiya jamana kɔnɔ don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nin juwafuranjɛ in yɛrɛ kuncɛtɔ ni o ye weekend ye Omar El Bashir a ka nɔfɛmɔgɔw ye a jira k'a fɔ a bɛ sɔn ka ye kɛnɛ in kan a b'a ta kɛnɛ in tɛ arabu dama ka lajɛ ye bawo Amérique jamana ɲɛmakura Donald Trump bɛ sɔn ka ye a kɛnɛ kan o kumana min ye Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir ye a ka ye Saudiya jamana kɔnɔ a b'a ta diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiri bɛɛ nɔfɛ yala a bɛ bɛn Amérique jamana ma wa tɛ bɛn nka Sudan jamana ɲɛmaw kun ye a jira k'a fɔ kɔsada in na olu ni Amérique jamana ma ɲɛmaw bɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu mun dɔɔni Donald Trump kɛlen k'o mɛn ka to a ka so jɛma kɔnɔ Maison Blanche a ye dantigɛli dɔ kɛ ani a ka fanga kɔnɔ maa dɔ ni o ye kɔrɔsigi ye k'a jira k'a fɔ olu bɛ ka taa Saudiya jamana kɔnɔ ni Saudiya jamana bɛ taa ɲɔgɔn ye wa Donald Trump yɛrɛ na dantigɛli dɔ kɛ silamɛya diinɛ kunkan barisabu ka d'a kan a bɛna fanga na don min na silamɛya kunkan kuma cayara da kɔnɔ maaw tɛ ka se k'u yɛrɛ ye a ka kuma fɔcogow la o kumana a ye fɛn minnu fɔ ka fanga ɲini yala a b'o kan kelen kan wa a n'a ti dantigɛ Magan Saudiyaw jamana ma ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ nka ko min ye Omar El Bashir ta fa ye k'a fɔ de ko basigi bin bɛ ka don Sudan jamana ani Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko kandɛrɔ ko Omar El Bashir k'a dɔn k'a fɔ Amérique jamana ma ɲɛmaw ti u ɲɛjira walima u ti ɲɛɲuman kɛ ka maa lajɛ maa min ni kiiri wuli bɛ i nɔfɛ jango Cour pénale internationale ka kiiri o kumana ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka fɔ ka jɛya ni Omar El Bashir bɛ taa Saudiya jamana kɔnɔ a k'a dɔn k'a fɔ ani Amerikikaw k'a fɔ ko jade bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko jate an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Saudiya jamana kɔni tɛ se k'a fɔ ko a bɛ Sudan jamana ɲɛma Omar El Bashir minɛ ka di diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI ma barisabu ka d'a kan Saudiya jamana t'a tɔnden ye o tɛmɛnen kɔfɛ jaba de bɛ Sudan jamana ni Saudiya jamana ni ɲɔgɔn cɛ Yemeni kɛlɛ la min ye Saudiya kɛlɛcɛw ye olu kɛn bɛ ka jamanaw minnu wara u yɛrɛ kan ni ka kɛlɛ bi Yemeni jamana kɔnɔ Sudan jamana fara bɛ Saudiya jamana ka o la u b'a jira k'a fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ jɛ duman don o kumana min ye Sudan jamana kɔni ye a tɛna Omar El Bashir n k'a fɔ Saudiya jamana a tɛna Omar El Bashir minɛ ni ka a di diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Afrique du Sud jamana ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ olu bɛna lajɛ u ko fɛn sɛbɛn min ma ko visa ka bin ka bɔ u ni farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ visa ko ka lajɛ a bɛ se ka bɔ yen cogo min na barisabu ka d'a kan u bilama u b'a fɛ laɲini dɔ de kɛlen don farafinna tɔma Union africaine fɛ ko jamanaw ka lajɛ farafinna kɔnɔ ka don o da fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Afrique du Sud jamana den yɛrɛ min kun ye commission ma ɲɛmaa ye ni o ye jamana ɲɛmaa furumuso kɔrɔ
ko sanzana lanini Zuma ale min wulila ka bɔ yen wasada in na ale kun gɛngo mɛ k'a jira k'a fɔ farafinna jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ k'u ka visa bin ka bɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa baaraw bɛ se ka kɛ nɔgɔya la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ farafindenw yɛrɛ dama ka se ka taama ka bila ɲɔgɔn na ka se ka yiriwasiraw da jira ɲɔgɔn na nka visa in mina bi ka bɔ Afrique jamana ni farafinden minnu ni ɲɔgɔn cɛ o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ni olu bɛ baara kɛ diplomasi sara kan o tɛ dɔwɛrɛ jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ baarakɛbaa minnu bɛ yen ka taa se ɲininikɛlabaw ni dɔnnibaabaw minnu bɛ yen ka taa se lɔgɔliden minnu ni olu fana b'a fɛ ka ɲɛɲinibaw kɛ olu kɔni visa bɛ bi ka bɔ olu bɛɛ lajɛlen ni Afrique jamana ni ɲɔgɔn cɛ Paul Kagame ani Idrissa Déby Itno ni o ye Chad jamana ɲɛma ani Rwanda jamana ɲɛma ye don dɛmɛnenw na Zuma ye a ɲini u fɛ u ka lajɛ ka jamana ɲɛma tɔw fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka to hakilina dɔ bɛ se ka bɔ ka bi passeport africain ni o ye farafinna bɛɛ lajɛlen ka passeport ye o ka sigi sen kan o bɔra ka bɛn ni Kigali lajɛ ye o ni sisan cɛ san kelen don. Emmanuel Macron Faransicaw ka jamana ɲɛmaa kura a ye a ka gouvernement kura ministriw bɛɛ lajɛlen bisimila ministre ɲɛmaa sugantilen kɔfɛ ministriw bɛɛ lajɛlen sera ka sidɔn sa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ baara in kɔni zumayara barisabu ka d'a kan gouvernement kun kan ka sigi ka bɛn ni don min ye o bɔra a jɔ kɔrɔ nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dɔw de tun bɛ ka kɛ barisabu ka d'a kan François Hollande ale wulilen kɔfɛ ka bɔ jamana ɲɛmaaya la maa min nana nɔ na ni o ye Emmanuel Macron ye a ka jamana ɲɛmaaya ɲini waatiw la kɛn kun bɛ k'a jira k'a fɔ ale na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan politiki binaku kan minnu bɛ numan fɛ minnu bɛ kini fɛ droite ni gauche ani camancɛtaw ni o ye centrew ye k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan wa n'i ye gouvernement in yɛrɛ fɛnɛ sigilen lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ye a dalaka labato barisabu ka da kan a ye tali kɛ fa bɛɛ lajɛlen la Sarkozy ka fanga ɲini jɛkulu la républicain ministre ɲɛmaa bɔra yen de o tɛmɛnen kɔfɛ François Hollande yɛrɛ ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ ni o ye parti socialiste ye mɔgɔw taara ye centristes ni o ye camancɛmaw ye tali kɛra o yɔrɔw fɛnɛ na ko nka ko n'i y'a ye k'a fɔ sumaya fɛnɛ donna baara la o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Emmanuel Macron a y'a jira k'a fɔ n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan jɛlenya bɛ se ka kɛ baaraw taabolo la nafolow bɛ se ka labaara saniya kɔnɔ o kuma na yanni ministre ka sugandi k'a lajɛ ka don i kun i ka nafolo minnu bɛ yen yala i kɛn tɛ k'i dɛn ka kɔnti dayɛlɛ fa dɔ fɛ dogodogonin dogo la walasa i bɛ se ka kisi ka bɔ lɛnpo sarali ma o dun tɛ bɛn sariya la nin bɛɛ lajɛlen de tun bɛ ka sɛgɛsɛgɛ maa tataw nɔfɛ n'o y'a sɔrɔla u kɛn bɛ k'o n'a ɲɔgɔnna wale kɛ a y'a ko o de kɛra sababu ye ni nka min ye baara kɔni ye ka senna sumaya gouvernement kura kɔni n sigira sen kan min ka wulikajɔ bɛna bɛn don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna wasaden sigi kalata min bɛna kɛ ka wasaden caman ɲini jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye walasa laɲiniw minnu bɛ a la n'a b'a fɛ olu ka kɛ jamana kɔnɔ olu ka se ka tɛmɛ wasabulon kɔnɔ nɔgɔya la. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Chérif la TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛw ni kafunɛ bajili de bɛ ni ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna a ma.